Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amno ko que tu connais ça. Ay ambeta EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye alamisa jumasu ye jumasu ale baro bi ta an bɛna tali kɛ min na o ye an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna olu ko bɛ cogo di ka kɛ ni CNT ale ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don banakow ma olu ye taama kɛ jamana kɔnɔ commission ɲɛmaa n'o o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale y'an ka su in na maa welelen nka yanni ale ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ne ni Kebani Fala ye an b'an filɛ tigifiya k'an pan k'an cun an k'an pan k'an cun Ayidara ko ten dɛ k'an k'an pan k'an k'an cun ko dɔ kɛra ten ayiwa su in na an b'a daminɛ ni armée ye Fala ye dɔgɔkun in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Tɛnza Watɛni ko armée a y'a jɔ a kɛlɛsen kan sanfɛ ani duguma lamaga bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa wolomasiri tabaw u ka baara minnu bɛna na kɛ don nataw la ani waati nataw la olu bɛ se ka sabati cogo min an y'a fɔ yan a mɛnna n ko an dafini jamanaw caman bɛ yen n k'olu t'a fɛ an ka kuɲɛ sɔrɔ nin ko ninnu na o siramasurun an y'o dɔn min fɛ kabini wulikajɔ in daminɛna tile 2 in na Algérie ka kuma cayara Algérie ma dan kuma dɔrɔn ma dɛ a taara conseil de sécurité de la sisan k'u k'a to k'ale kana bila MINUSMA nɔ na Mali kɔnɔ yan parce que n'i ko a ko k'a bɛna mɔgɔw sécuriser o tɛ faamu ko yanni MINUSMA minɛnw bɛɛ ka feere ka ban dɛ ko u k'a to ale ka na ko ale bɛna ko ka na yan lakanabaliya min bɛ Algérie dugu kɔnɔ o bɛ yan lakanabaliya m'olu ka jamana kan o bɛ yan bingali min bɛ yen bitigi dakari ni fagaboya ni bandiya mun bɛ yen o ɲɔgɔnna bɛ yan olu bɛ ka mun laɲini yan n k'o ɲɔgɔnna b'olu yɛrɛ fɛ yen donc o Algérie a ma da o fana ma koyi a taara Turki fana nɔfɛ k'o ka minɛn feere dabila an ma n k'a tɔ kɛra sisan kɔni a kɛra ko wɛrɛ ye nka olu b'o la tuma min Algérie de ko ten u ka minisiri min u ka jamana lasigiden bɛ Nations Unies na ko fɛn bɛ ka mugu ci Mali frontière la ko ala t'i ye olu de ko ten dɛ an ma commentaire k'a kan dɛ u yɛrɛ de da y'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ka mugu ci Mali dancɛ la olu ni Mali dancɛ la ko ala fɛn tɛ ye k'i t'a dɔn fɛn sugu min yɛrɛ don n k'o ka ɲi n'i ka wulu in da si dɔ minɛ nin ye mun ye bɛ dugu jɛ i la dɛ n'o tɛ depuis diɲɛ bisimila ye bamananw ko ten n'i ye maa min ka sumu furakɛ o de bɛ bila i ka tiga si la koyi Algérie Mali y'a k'a ye an tɛ sɛgɛn a fɔli la an tɛ ɲinɛ a fɔli la an b'a dɔn an bɛnbaw ye mun kɛ Algérie ye an y'a kɛ a kɛra de bi n'olu ko fo olu kana ni bɛn ye anw fɛ yan jagoya la aya
ala fana ye sababu dɔ kɛ ala y'a kɛ nin waati in na an fana bɛ se k'an firifiri an bɛ se ka fɛnw kɛ bi minnu kun se t'an ye kɔrɔlen nka min bɛ yen dɛ fala ye a de ma bɛn Alizeri de ma kun jumɛn de la irisi gɛrɛlen don anw na Alizeri ni irisi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na e ko fɛn dɔ ta san 30 kan nka a ye mun ye irisi ye papaga anw filɛ anw n'u y'u bolo ni ɲɔgɔn ma bɛɛ ɲɛ b'a la an kelen tɛ o AES jamanaw bɛɛ lajɛlen Tchadu Nigériaw Togo ali ala ma taa Beninw bɛɛ lajɛlen ko ko ka taa minɛn san irisi fɛ yen fala ye a siramansuru yɛrɛ ye mun ye Faransi yɛrɛ bɛ gazi sami a b'a sami États-Unis b'a samini irisi ma fɔ sisan k'a ka wari k'u ka sanni kɛ n'o de k'a t'u ka dolari ko la tuguni u ma sanni kɛ n'a ye anw de ta bɛ fɔ kɛ o de la an y'a fɔ an ka jamanadenw ye n ko ne ni keba man di ni fala ye ka di o kɔrɔ tɛ ko n bɛ fala ye kɛlɛ ko parce que k'ale ni keba ka di ne ka nafa min bɛ fala ye kun n'a b'o o bonya ka ne to n danbe kɔnɔ an b'an ka teriya kɛ ani keba ta y'a kungo de o fo an kɔnɔ k'o de faamu wa fala ye an bɛ nin fɛn fɛn na tan an ka baara kɛ dɛ an ka baara kɛ an ka wulikajɔ kɛ an ka dɔbɔ kuma muguba in na teminba ye ni fɛn ninnu an k'u bila gouvernement a ka fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ bɛ se k'a to juraw n'o o ye kɛyɛrɛ ye tigilamaw ye olu ka se ka baarakɛdaw dayɛlɛ ka di mɔgɔw ma gouvernement bɛ maa min ta san kɔnɔ a man ca dɛ wa bɛɛ diplôme tɛ bɛɛ bolo anw yɛrɛ ka baara ko diplôme ale tɛ ɲini kana kɛ ko temina sa wa relation ka tɛ ni diplôme ye o ni kɔsa in na yɛrɛ tɛ an laban bɛ ka Amerikaw ɲɔgɔnna ye i bɛ wele k'a la n'i ko k'e bɛ se mobili boli la tile filɛ nin ye an ka mɔgɔ tɛ mɔgɔ si ka diplôme na tuguni te filɛ nin ye fala ye n'i ye maa ye maa kalannenw lagosili la a tɛ fɛn dɔn n tɛ dɛgɛ min a tɛ cɔngɔ ɲɛna ŋaniya juguya b'o la dɛ nka an bɛ nin bɛɛ la degun bɛ yen an bɛ nin bɛɛ la kinikini bɛ yen an bɛ nin bɛɛ la dɔw bɛ da u tɛ suma Masinakaw y'an wele bi Sarokaw y'an wele bi Segu fan caman fɛ maaw bolo fila b'u kun ba fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ lakanako bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw hakili bɛ olu la Timisakaw fɛ yen Dɔngɔnɔduguw la ka taa se Kadɔduguw ni Bɔbɔduguw ma bi ala ko tiɲɛ u sɛgɛnnen don dabuw ye sunatuw ye caman ka dugu cira u ye siraw bɛɛ lajɛlen bila ka na an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u ɲɛ jɔ olu fana na Mali ka bon dɛ don dɔ la san 2008 u y'an kɛ kari kɔnɔ yan an ye départ kɛ Radio Mali la ORTM ne siɲɛ fɔlɔ ka gamu ye k'an bolo d'a ma a kɛra 2008 tilemsi tigɛlen kɔfɛ an bɛ kari kɔnɔ gamu ani takini olu de bɔra Bɛrɛdɛm na o kolonɛlama kunna a wagati o y'a sɔrɔ u ma kɛ généraux ye u y'an kunbɛn ko bɔn k'olu de kan ka escorter ka taa n'a ye fo Kidal kuma dɔ la Bɛrɛdɛm ninnu bɛ tunu anw na pewu anw kelen n'an ka mobili bɛ ka taa i bɛ taa sɔrɔ gamu dalen don cɛncɛn a bɛ ka te wuli ka te min dɔɔni dɔɔni a ko mon ami cette bouteille d'eau là c'est pour la journée non ko jumɛn ko nin y'ale ka tile ji de y'a bolo ta a bɛ hakili jigin DJ Dako fana na DJ Dako san dɔ la an taara Gawo an kun kan ka escorter ka taa n'an ye an sɔngo a fɔra ko bamanciwale kɛbaaw fala ye k'u b'an ɲɛ ye DJ ko mɔgɔ fila ka don an kun du sɛtitigi dɔ ani fɛn dɔ an bɔ an ma se yɔrɔ jan yan'an ka se an sɔngo u y'an attaquelen an segira ka na sɔrɔdasikɛ min tun ni marifa b'a bolo bali ale sara quoi
donc an nana DJ nana anw de fan fɛ a ko ko monsieur le journaliste ko vous portez bien ngo ça ngo mais on a perdu un homme ko non ko il est mort digne ko sorasi bɛ ne ɲini fala nin don ne n jɔ ka DJ lajɛ a sen f'a kunkolo sorasi cɛw bɛ jamana in kɔnɔ dɛ n'i y'a mɛn Asimi ninnu tɔgɔ bɛ fɔ Sadio tɔgɔ bɛ fɔ Modibo Konew tɔgɔ bɛ fɔ cɛw olu dɔw de fana bɛ olu fana bɛ kɛlɛ la an kana ɲinɛ o kɔ dɛ bi ka di kunun fana dɔw ye dɔ kɛ dɛ yaasa jamana in jɔlen ka to waati min na dugu bɛɛ binna kana dan DJ n'a ka cɛw a bɛ n hakili jigin Abasi la kɛra général de brigadier nin waati in na k'an hakili jigin Masawule na min ye bin bɔrɔ ye ani Albatrosi fala ninnu ye baara kɛ dɛ guerre de libération in olu de y'a kɛ u taara bloquer u ni Asimi ninnu u taara bloquer fo Anefis ko tun bɛ ko in kɔnɔ dɛ wallahi fala hali Faransi ye sɔrasi musow bila k'u su an ka sɔrasi cɛw la ye yaasa u bɛ bi piège kɔnɔ cogo min na ko in tɛ bi ko ye dɛ o la su in na an tɛna na sɔn ka kuma janya kosɛbɛ parce que sɔgɔmada in na min ye baro kɛlɛtigi ye a ye message dɔ ci an ma n'o ye chef d'état-major ye ko sɔrasiw duwanza masuruna na Boni fan fɛ banbanciwale kɛbaaw kun kɛlen ka t'u ka mobili dɔ dogo yɔrɔ dɔ la u y'o bɔ baara la pewu wulikajɔ kɔni tɛnza kɔni sanfɛla ani dugumana o kɛlen ka fiɲɛ tigɛ ye baro kɛlɛtigi ko k'a b'a ɲini maaw fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la banbanciwale kɛbaaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ u k'u yɔrɔ janya yen na n'u y'u fereke u la u k'u yɛrɛ minɛ fana fala ye nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na accident fila kɛra fila bɛɛ kɛra Segu sira la kelen kɛra bi sɔgɔma mɔgɔ 13 de tor'o la nka o chauffeur fila olu ma sa karidon ta o chauffeur fila bɛɛ sara maa 6 de sara o la maa 49 joginna min ye 12 ye olu ta kun ka jugu kosɛbɛ bi ta ye 13 olu de ta ka jugu kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen ta dɔgɔkun in kɔnɔna fana na an ka ambassadeur minnu kan ka taa Nina Wallet b'a la DJ Dako b'a la min ye Jaminatu Sangare bɛ a la Derew Usman b'a la ka taa se Madu Dunbiya ma colonel Madu Dunbiya Madu Keyita olu bɛɛ lajɛlen olu kan ka k'an ka lasigidenw ye dɔw bɛ taga DJ ale bɛ taa Japon Nina bɛ taa Gabon muso fila ninnu kɔni hakili la kelen bɛ taa Émirats Arabes kelen bɛ taa Qatar Madu ale bɛ taa Mauritanie ka olu fɛ yen ani muso wɛrɛ b'a la fana o fana kan ka taa Cuba président ninnu bɛ bisimila fala ye a k'u ma a y'a hakili to maliyɛnw na a bɛ taa yɔrɔ min a y'a hakili to maliyɛnw na u kɔni bɛ u hun na minɛ nka n'u sera kɛnɛ kan o de ko wɛrɛ ye sa donc olu fana lasigidenw taara dɔgɔkun in kɔnɔna na fana kɛnɛya tigilamaw ye wuli ka jɔ kɛ sanji ale kɔlɔlɔ sera maa minnu ma ka se ka baara kɛ ni olu ye yaasa cogoya min na sanji ale bɛna degun min lase an ka jamana kɔnɔ a ko bɛ se ka kunbɛn cogo min baaraba minnu bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛnw lakisi sanji samiyaji yɛrɛ a ye tiɲɛni min kɛ fɛɛrɛ minnu sɔrɔla o la gouvernement fɛ miliyari 4 président ko ka o bɔ ko k'o di min ye ministre min bɛ an ka jamana jagoko kunna ale fana taara juraw fɛ yen olu ko ko 200 millions olu b'o di conseil national du patronat maaw a taara olu fana fɛ yen olu fana ko fɛɛrɛ ni dabalena tigɛ ko yaasa ka se ka a lajɛ cogo min na u bɛ se ka musaka min di walima ni dɔnbolo min b'u bolo ko o bɛna sigi olu yɛrɛ ka yɔrɔ la dɔgɔkun in kɔnɔna fana na an y'a ye k'a fɔ yirituruw b'u sɔn hali bi nka u k'u jija yiri ninnu kana sa dɛ a yiriw kana sa dɛ u bɛ ka yirituru yiriw kana sa fala ye denmisɛnninw ni ji an y'a kuma fɔ yan Bafulabekaw fɛ yen npogotiginin dɔw tora ji la ye Gawokaw fɛ yen fila fana tora baji la an b'a fɔ somaw ye u k'u hakili to denmisɛnninw na hali bi u ka denmisɛnninw kɔlɔsi sigidaw la marabolow la den fitininw bɛ ka tunu u k'u hakili to u yɛrɛ la dɔgɔkun in kɔnɔ
polisiw fana ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ caman na Kucalakaw b'o la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan Dagabana Burama Bakari n'a ka maaw yirimajɔ ka taa se OPJ n'a ka maaw ma yirimajɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ olu fana ka Bubakari Dunbiya ka taa se sigida Sogonikɔ an yɛrɛ fan fɛ yan ninnu bɛɛ lajɛlen u fana bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la k'an bɛ polisilakaw k'an b'u fo Falaye bi sɔgɔmada in na min ye Colonel Asimi ye Sogɛl Kokala Mayiga Maliki Jaw Calatigɛ jɛkulu tɔw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Jeni kuru kɔnɔ bi u kɛra mun kama sa denmisɛnnin 776 minnu tun bɛ n'u bɛ kalan na Bafokaw fɛ yen n'u kan ka don faso ka baara la olu ka baara kuncɛli ka n'u kali drapeau kɔrɔ président a kun taara o kɛ bɔko 5nan tɛ nin ye sa wa bɔko 5nan in u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye muso 122 o de bɛ a la école karamɔgɔw bɛ a la aw yɛrɛ ka kuma chercheurs bɛ a la comme ça chercheurs bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na anw ye chercheurs de n'a ye auditeur de justice b'a la greffier b'a la ou bien a man ka fɔ bon a ka yafa ma n da de fili la tout da fili écoleden minnu bɛ yen n'olu ye fonctionnaires ye technicien informatique ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ Bafo kan kɔnɔna na ka kɛ ni sɔrɔsiya taabolo ye kalo 6 kalan kɔfɛ sɔgɔmada in na u nan'u jɔ drapeau kɔrɔ k'u k'u kale k'u siɲɛ nin baara kɛkun ye min ye maa si an ka jamana in kan yan sa e kɔni tɛ don fonctionnaire public baara la fiyewu n'i ma taa i kɔ a da sɔrɔsiya kɔ a la ka sɔrɔ ka na baara kɛ maa ti ko cogo dɔ don dɔ la n'a kɔrɔ k'a tɛ tugu an na olu an kɔni t'a la o n'u y'anw wele an bɛ taa an jɔ a so kɔfɛ ou bien an bɛ yɛlɛma Masawule ka so fɔlɔ a b'a sigiyɔrɔ ka jan o Keba minnu bɔlen filɛ nin ye olu y'a 5nan ye 5nan min ni maa min ye a ko ta k'a jateminɛ sa soldat minnu n'o ye 2e classe Amadu Saga ye olu inspecteur do douane na ko ale de ma bɛɛ dan wa directeur min bɛ service kunna sa n'o ye colonel Cɛmɔgɔ Kamara ye ale ka kuma kɔnɔna na a ko ninnu wa k'u ni lamina koyi sɔrɔsiya kɔni k'u ye dɔ dɔn o la u bolo taa n'u bila marifa sigili y'a sen kan ka mugu ci k'i yɛrɛ lakana ka maa wɛrɛ lakana k'u bɛɛ lajɛlen bɛ so o la bi wa ko mun ye anw ɲɔgɔnna minnu tun b'a la n'an ni farisogo taara ko président yɛrɛ ɲɛ t'u cilen na de ko in ka fisa han nka solika wuli de sa maa de t'o de ɲɛ magistrat olu fana ka denmisɛnninw b'a la han nin bɛɛ lajɛlen o de bɛ nin na SNJ k'a kɛkun yɛrɛ ye min ye i k'i yɛrɛ dɔn i ka maaw dɔn i ka jamana dɔn i k'i faso dɔn i k'a dɔn min ka ɲi min man ɲi i ka adamadenya yɛrɛ taabolo fana dɔn ka tila ka kɛ maa ye ka k'i yɛrɛ ye ka fɔ ɲɛ i faso ye Bubu Jalo n'ale ye SNJ maakɔrɔw ka ɲɛmaa ye ale fana ye kuma ta kɛnɛ in kan ye a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'u ka nin waleya min filɛ nin n'o tora sen na k'o de b'a to olu yɛrɛ bɛɛ b'u sen kan bi k'ale n'a ɲɔgɔnna caman k'u ye SNJ kɛ ka tɛmɛ o de la olu ye kɔrɔlenw ka tɔn sigi minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka ko kunna n'o ye ne yɛrɛ tɔma ye Abdul Karim Kasim Ibrahim Fɔnba a fana ye kuma ta a ko nin kɔni nin ye ninnu kɛlen jamana motɛriw de ye saw ko denmisɛnnin kɔni kɛlen ka taa sɔrɔsiya kalan wa ko i tilalen de ye o ko wa ko ni ninnu taara faso cakɛda o cakɛda la u bɔra ka kalan min kɛ n'u y'u miiri o la ko kan ka se ka ɲuman kɛ nka a tɛ ko maa dɔw ka hiji ta n'u nana tile 2 inshallah u bɛ fɔ kɔlɔsi bɛ taa nka n'u bɛ feereli kɛ u bɛ to ka balansi jɛngɛ dɛ a bɛ daminɛ o de la kalo 1 kalo 2 cɛ vraiment a bɛ ɲinɛ seli heure yɛrɛ kɔ fɔlɔ ninnu fana bɛ ten de koyi Falaye an bɛ fɛn fɛn na n'a kɛ anw ka baarakɛyɔrɔw maa kangaran dɔw bɛ anw ka baarakɛyɔrɔbaw la n'olu ma bɔ yen an kɛ tɔ ka min ɲini a sɔrɔli bɛ gɛlɛya dɛ k'u bɛ t'i sigi de k'a f'i ɲɛna ko mais k'e ɲɛna k'e kelen de ye maliyɛn ye k'anw bɛɛ y'a daminɛ tan wari bɔ an k'a dun u b'o de f'i ye wa ni e maa min tɛ se ka jɔ i jɔyɔrɔ la i tɛ se ka foyi kɛ Asimi a fana ye kuma ta kɛnɛ kan ye han a ko k'a bɛ denmisɛnninw fo
u sɔnna ka don nin da min fɛ nin ye k'a ka ɲi u yɛrɛ ma a ka ɲi faso ma wa k'a bɛna to min ye fasodenɲumanya waleyaw u n'o k'u taabolo ye yaasa ka jamana kanu don u la président ko fana ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen bi n'olu fana kɛlen don ka jamana dɛmɛ n'olu bɛ k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u seko n'u damayiraw la k'a b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn baara min bɛ ka kɛ jamanadenw fɛ bi k'olu filɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko ni maliyɛnw ka sɔn n'u ka muɲu n'u ka sabali tɛ k'olu tɛ se k'a sɔrɔ ko maa kura minnu donnen filɛ nin ye nin ko in na k'u k'u jija u ka kɛ misali ye faso a kanu minnu donn'u u la u k'u jija u ka se ka faso in u k'a dɛmɛ k'a tɔbɔtɔ Asimi ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'u jija u ka kɛ misali ye Falaye je le répète a ye commune wɛrɛw ci dɛ Keɲeba Sitakili olu bɛ Kayi mara la Moribabugu ani Nuga k'olu maire minnu ni kala taru ye k'olu ka taa ka bɔ yen ko sabula ko u tɛ se ka se baara la sariya minnu bɛ k'u bɛ k'olu sɔsɔ kuma cayalen don u nɔfɛ sigidamaw fɛ ko olu ka bɔ yen délégation spéciale bɛna bila olu nɔ na Dani de Paris ko ale minɛnen don yan nka k'a kuma cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛ maaw b'a la ko k'a bila dɔw ko k'a mago to dɔw fana ko k'a to ko tɔw bɛ ka kiiri cogo min k'a ka kiiri ten a yirala sa k'a fɔ sa ko a kɔni cybercriminalité a b'o olu maaw olu de ka bolo kan Mali farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw u ye dege kura sɔrɔ Eric taara tɔm nana o tɛ de ala ka tɔm ala k'a ɲɛ k'a d'a ma komi a yɛrɛ ko k'a ta tɛ wariko ye o ka ɲi n'a kun ye fu fana fɔ o kun ka d'an ye n'o bɛɛ ye u bɛ k'o de fɔ dɛ k'a ko k'a ta tɛ wariko ye entraîneur i ta tɛ wariko ye komi a ko k'a bɛna sigi an fɛ yan Belgique ka don san 51 bon a fana ballontan Sengare de y'a sen bɔ ballontan na parce que ale ka sen dimi cayara kojugu san 24 ale ye ballontan jɔ pewu donc k'i ta kɛ dege karamɔgɔya ye a bɔra Philippines kaw de fɛ ka se yan sabula Coupe d'Afrique tɛmɛnen ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o tun ye Gambikaw ye olu burunnen a bɔra olu fɛ ka taa Philippines communiqué dɔ kɔnɔna na min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye u ye Tenza Watani ko bɛɛ lajɛlen dan tigɛ baaraba minnu bɛ ka kɛ nin waati in kɔnɔna na sa chef d'état-major ale y'o lakalali bɛɛ lajɛlen maaw bɛ se k'o faamu cogo min Falaye an b'an ka maa weleli ale la don nka yan'o cɛ an b'a fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ k'an dɛmɛ panneau la ko tiɲɛna k'an b'u fo u sara t'an bolo minnu bɛ k'a ye dɛmɛ bila ka na a ŋaniya bɛ minnu kɔnɔ fɛn o fɛn y'a di k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnn'a ma panneau baara bɛ daminɛ don min a jaw a n'a ko bɛna kɛ cogo min na n'i y'a bɛɛ da ale kelen ma ne b'a kɛ cogo di panneau a baara fɛn fɛn kan ka kɛ cogo cogo Falaye a tɛna dogo maa si la an n'a yira bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ se k'a ko bɛɛ lajɛlen faamu cogo min musaka min fana sɔrɔla yanni baara ka daminɛ an bɛna o fana dan tigɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i ye min di i ye min kɛ min sera ka kɛ nka Falaye kɛmɛ sarada la 80 ko k'olu tɔgɔ kana fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi kɛmɛ sarada la maa 80 ko k'olu tɔgɔ kana fɔ donc an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ni cɛ u ni baraji su in na ani ɲamakɔrɔkaw ka fɔnba sanfilikaw ka fɔnba sanfili la n'i taara n'i ko ko Abubakar Sidiki fɔnba a tɛ ye koyi n'i taara ye ayi n'i ko Abubakar Sidiki fɔnba n'i taara o fɔ sanfili la i t'a ye n'i taara sanfili la n'i bɛ fɛ k'a ye i b'a fɔ de ko Buba n'i m'o fɔ i kɛtɔ k'a ye a bɛ gɛlɛya donc sanfililakaw ka Buba o de b'an bolo yan bi ɲamakɔrɔkaw olu ka dan kelen don min ye fɔnba ye a yɛrɛ fana ye janjo caman kɛ koyi a ye mouvement citoyen kɛ ka denmisɛnninw ka tɔnw kɛ ka taa wulikajɔ kɛ a kelen ka bɔ a yɛrɛ n k'a kun ko f'ale ka don wasabulon kɔnɔ a kelen k'a sɔrɔ kalama ta ne ko k'o bɛ kɛ cogo di n'i tɛ taa kalata la fɔlɔ sigida filanan na yen yanni anw ni nin ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔya dɛ u b'a fɔ ko Buba taara sisan o b'a sɔrɔ anw nana k'ale de bɛ ka nin dingɛ ninnu bɛɛ bɔ o y'a sɔrɔ sanfili la sanji tun bɛ tiɲɛni min da an kan Kiledu don sira in non n'ale tun tɛ a wagati ɲɛ bɛ sanfili sugunin na e ka taa ɲininkali ko Buba ye jɔnni ye kana taa ko Abubakar Sidiki fɔnba dɛ mɔgɔ t'a dɔw la i bɛ taa b'a fɔ ko Buba fɔnba i ni su
i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ i yɛrɛ ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'a laɲini fɛ an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ baara min na sisan aw bɛ loi organique kan a kow ka ca écoutes bɛ yen bago bɛ aw la tuma bɛɛ surata aw minnu ye commission présidents ye wasadenya la a kuma ka ca nka aw bɔra taama belebele la an nana an da don o la n'o y'an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna olu ko bɛ cogo di bi i nana dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la min ye sanji ye aw yɛrɛ ko a banantan tɛ kan anw ɲɛ bɛ ji in woyotɔ la ko ji in ni bana ni banakisɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ dɔw fana k'olu sigilen no sen kan maa kɔni tɛna na e ye k'e taatɔ ye ten k'e to ye ten k'e ka taa k'e ma dɔ fɔ an ye tɛnsa waati kan kɔni maaw na jigin anw yɛrɛ la o la an n'o k'an ka baabu taabolo sabanan ye i yɛrɛ bɛ cogo di fɔlɔ. an bɛ ala fo ka barika da an b'a ɲini masa Rahamani fɛ halisa ala ka jamana in jɔ. amina yarabi. ala ka jamanadenw kan bɛn. amina yarabi. n b'i fo e ni ne ka baara a ma daminɛ bi depuis kuma min na mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ ko an bɛ ka ko a bɛ dɔw kɔnɔ ko fɔma ka ko daminɛna bi. o t'a dɔn. bon u t'a dɔn mais an bɛ ala fo ka barika da. bi ye donba ye. n yɛrɛ ka madame la présidente honorable Aminata Sangare y'ale ka anniversaire don ye. k'a joyeux anniversaire. ale yɛrɛ de ye a den tɔgɔ da ne la. yɔrɔ o ye jɛ o ka gɛlɛn dɛ. koba ye. o juru ka bon dɛ. o ye koba ye. donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma. amina yarabi. n yɛrɛ kɔrɔkɛ honorable Fuseni Watara. Korema ɲɛma an b'a fo. ale b'an lamɛn don o don. su ani tile ale sɔgɔlen don an na. mais ka tila ka an yɛrɛ ka président ba honorable Maliki Diaw an bɛ intercession na a tɛ dɔn yɛrɛ ko intercession ayi aw ka yɔrɔ hali sɔgɔmada ne taara ne m'aw ye o ko président bɛ ci dɔ la président ka bɔra bi après 17 heures kɔfɛ c'est à dire mɔgɔw kɔnɔ ko baara in ka nɔgɔ baara in ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ n'a fɛn fɛn bloquera n ko don bɛ k'ale de kan voilà donc ale ka avis ɲininkali bɛ kɛ yanni aw ka o kɛ sɛbɛnw ye voilà ka gouvernement yɛrɛ fo ka Maliki Diaw fɛnɛ fo Kasim yanni n ka don i ka bi baro la a ka di n ye ka fɛn damadɔ fɔ maliyɛnw ɲɛna u ka baara kɛ n'o ye minnu bɛ u kun fɛ parce que n'i ye dɔw ɲininka a bɛ ko kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ ko Choguel ni Asimi bɛ ɲɔgɔn na ou bien ko kɛlɛ dɔ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi m'a fɔ Choguel ye k'a ka danaya t'a kan a m'a fɔ mɔgɔ ye k'a ka danaya t'a kan mɔgɔw de bɛ k'u da sago fɔ ka nɛniniw fɔ parce que dɔw yɛrɛ bolo Choguel de man ka nɛni mais Asimi kan ka nɛni o b'a lamɛn mais dɔw fɛnɛ bolo olu b'u ka kumaw la a bɛ ko kɔnɔ ko Asimi mago tɛ Choguel la k'u ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ hali sini président ka danaya bɛ Choguel kan hali sini a bɛ baara kɛ ni o de ye mais mɔgɔw b'u diyaye kumaw de ta ka don kow la ne tɛ ka kɛnɛma kuma fɔ dɛ parce que ne tɛ kɛnɛma mɔgɔ ye ne b'a kɔnɔ de mɔgɔw bɛ interprétation de la ani ko yɛrɛ mun bɛ yen Kati n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ hali ni Choguel yɛrɛ sara k'a lɔgɔma a tɛ sɔn ka transition janfa a tɛ ko a la yɛrɛ a tɛ sɔn wa Asimi fɛnɛ tɛna sɔn k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ kuma lamɛn Choguel ko ma kuma tɛ Maliki Diaw ma c'est à dire mɔgɔ kana bila i kunkolo la ko kumaw de bɛ nin kow fɛngɛ quoi n bɛ profiter ka nin fɔ bi parce que an mɛnna an bɛ ka mɔgɔw lajɛ an yɛrɛ tɛ ka dan sɔrɔ o la quoi parce que ko dɔw yɛrɛ bɛ fɔ fa bɛ k'e kɔnɔ ko kuma na kan bɛ min na kuma la ni hakili ma kɛ ka baara kɛ i bɛ hawuja dɛ non ni hali n'a jiginna Choguel yɛrɛ kɔnɔ ko a bɛna janfa nka ala k'o bɔ a kɔnɔ wa a tɛna jigin a kɔnɔ mais min ɲininen b'an fɛ bɛɛ ka baara kɛ c'est à dire an bɛ Maliko de la an tɛ M5 ko la an tɛ parti ko la an bɛ Maliko de la fo mɔgɔw k'o de faamuya filanan Kasim n b'a fɔ n yɛrɛ parti politique mɔgɔw ɲɛna c'est vrai anw parti politique a tiɲɛna anw de bolo o jɔngo ala bɛ yen dɔw yɛrɛ y'u da di mais u ka na an ka Maliko kɛ Mali mago bɛ maliyɛn den bɛɛ la a tiɲɛna an bolo tɛ kojugu ye mɔgɔ fili sununkun tɛ yen mais an ka sɔn k'an bɛ wagati dɔ de la an k'an ka jamana in dilan M5 ko yɔrɔ mɔgɔ t'o fɔ ne ɲɛna mais M5 kɔnɔ mɔgɔ minnu tun bɛ IBK fɛ olu b'a la minnu tun t'a fɛ olu b'a la donc M5 ye état d'esprit de an ka bila an kunna ko sirasiw parti politique t'u bolo tɔn t'u bolo foyi u ko Mali de
bon mɔgɔ min bɛ se mun na u kana maloya a tiɲɛna an bolo de o mais bi n'a bɛ ɲa an ka na an ka ninnu dɛmɛ an b'an ka jamana bɔ bolo la olu fana kana taa fili wɛrɛ sira fɛ an kana taa dɔwɛrɛ fɛ an ka ɲɛci jamana ma o de la n b'a fɔ n ka kuma na n ko président k'a lajɛ an tɛ parti ko la koyi maliyɛn ko de bɛ yen wa maliyɛn ko kɔnna parti politique ɲɛ a k'a lajɛ min bɛ se min na a ko o bila o la wa a kana k'anw parti politique kɔnɔ k'anw de bɛ jamana mara ɲɛdɔn ka tɛmɛ ninnu kan o ye fili de ye sinon a kun fɔra k'an tɛ se nin yɔrɔ la o ko tile fila dɔrɔn k'a bɛ ban bon o kana bila u kunna k'a bɛ ban mais min da o kan mɔgɔ si kana bila i kun la k'anw bɛ nin baara kɛ jamana ye ko ka tila k'an kɔ don o la k'o ta ka di dɔ ma donc n'i bɛ na sisan na an k'a kɛ n'i nana n'a y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fɛn min don an b'a baara kɛ mais ka bila i kunkolo la k'anw bɛ nin baara kɛ k'an yɛrɛ nin di jamana ma ka tila k'o baara ta k'o di dɔ ma k'an ɲin bɔ a la min sigilen don kɛrɛfɛ min bɛ kɛrɛfɛ o tɛ kɛ o quand tu commences une révolution i b'a daminɛ i b'a laban i b'a kuncɛ n b'a f'i ɲɛna fanga in maratɔ de don fo san 100 ni min bɛ fo san 100 fo m'an si n'o sɔrɔ mais a ma dabɔ an dɔrɔn kama o ko maliyɛn bɛ fili o de la nin ko in tɛ ko fɔnba ka to a kɔnɔ hakilina min bɛ yen fɔnba fɔra dɔ kɔ dɔ bɛ fɔ fɔnba kɔ mais miirina min bɛ yen dɛ baara ka kɛ n'o ye baara bɛ kɛ ni o de ye o la komi an ka sujet tɛ i y'an don dogo ɲɛ o n bɛ fɛ mɔgɔw ka kuma faamuya kasi n bɛna fɛn 3 fɔ maliyɛn bɛɛ ka baara ko kan fɔlɔ a kana k'u kɔnɔ k'anw bɛna transition poloko-pala ka bila ka école publique ko nagasa minɛ o banna dɛ o tɛ kɛ ah non n'u t'a bila u kunkolo la u k'a bila u kunkolo la école publique de bɛna wuli école publique bɛna valoriser an yɛrɛ denw bɛ taa kalan kɛ donc musaka min bɛ di privé ma dun non mun bɛ di privé ma a bɛ d'u ma mais an tɛna na gouvernement ka wari de cɛ ka taa di privé la ka sɔrɔ gouvernement yɛrɛ kan ka baara kɛ munna président ye lycée technique jɔ Kayi k'a fɔ k'a kɛ k'a dayɛlɛ a y'a dayɛlɛ o tɛ kelen an bɛna segin an nɔ la de koyi Kassim e bɛ wari joli tiɲɛ i den ka école la privé la a ka ca dɛ kana an ka école ta ka privatisation à outrance de nos écoles an bɛ bɔ o kɔnɔ mɔgɔw ka baara kɛ n'o ye fɔlɔ filanan dɔgɔtɔrɔ k'a bila u kunkolo la ko kulonkɛ tɛ yen bilen Kassim ne bilara mission de la a b'u kɔnɔ ko fɔnba de don fɔnba tɛ o a fɔra de ko dɔgɔtɔrɔya bɛ latilen de n'i tɛ se ka baara kɛ public la bɔ a la ta privé la tu n'es pas obligé ka dérater i jagoyalen tɛ ka to yen i t'i yɛrɛ ta sigi t'i yɛrɛ ta sigi o y'i ka problème ye wa an t'o yɛrɛ fɛnɛ contre la mais i t'i to faso ta de la k'i sen to kɔnɔ ka i sen kelen dɔ in bila fa la ka taa yan fɛ wa n b'a fɔ ɲɛna statut général des fonctionnaires an bɛ k'a kalan kura ye ah non hali SNJ mɔgɔ kura minnu bɔra kulonkɛ tɛ k'u la bilen dɛ debu bɛ bɔ sisan n'u ye baara sɔrɔ u ka échelon a bɛ ta o kelen ma an tɛ kulonkɛ olu la bilen donc u k'a faamuya ko fili minnu kɛra quoi non c'est à dire an bɛ ka Mali jɔ de bɛ yen pays kun déstructuré la de an bɛ ka taa dɔɔnin dɛ a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ nɔnsi tagama don mais tagama min don segin kɔ de tɛ a la donc maliyɛnw ka bila u kunkolo la ko baara mun bɛ na kɛ an k'an tilenba in e ma ye mɔgɔ bɛ ka ko gɛlɛya bɛ parce que wari fu de fana tɛ ka sɔrɔ bilen donc mini bɛ min bolo i b'i jija o kan de i jija i t'a la mɔgɔ caman bɛ ne wele fɔ ma i tɛ na n ko cɛ an tɛ député faamaw ye koyi wari min b'an bolo yɛrɛ a tɛ k'anw labɔ parce que a bɛ taa fan mun fɛ ala de b'a dɔn donc ka fɔ mɔgɔw ye Kassim an ka gɛlɛya ku halisa sini ye nin ɲɔgɔnna de kɛ ka bɔ nɔgɔ la Assimi fana bɛ k'i ɲɛmaada de jamana wɛrɛw tɛmɛna nin sira fɛ anw fana bɛ tɛmɛ nin sira fɛ donc maliyɛn bɛɛ ka bila i kunkolo la an minnu bɛ politique ko la ka na k'an kɔnɔ k'an bɛna nin taba bila ten a bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ an ka jamana jɔ sinon k'i sigi kɛrɛ ko sɔnni k'u b'a bila ko ne b'a ta ayi an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que politique ko tɛ o ne tɛ parti politique ɲɛmɔgɔ yan mais ne bɛ politique ko kuma de la wa an tɛmɛ n'o phase kan c'est vrai i taara parti politique to mais i bɛ jamana ka baara de la donc o de bɛ na ɲɛfɛ o de bɛ an la avancer donc n bɛ fɛ k'o kɛ kuma ye k'a fɔ bɛɛ la Dani le pari k'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a faamuya Dani nana cogo mun na misali de don pour que minnu bɛ faneni banen na n'olu yɛrɛ bɛ jamana dɔgɔya u k'a bila u kunna k'u tɛ to yen mais Dani ta bɛ bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw ma mun faamuya parce que d'abord a y'a ka faso kanu yira ni Dani tun ye mɔgɔ dɔ ye a b'i bangana o parce que a b'a dɔn min bɛ yen mais mɔgɔ ka bila u kun la ko in tɛ ani jamana cɛ wa ko in bɛ niveau mun na fɛnɛ a bɛ lajɛ k'a nɔgɔya k'a sababuya kɛ a ka faso kanu ye
kaso ni mɔgɔ ye faso kanu yɔrɔ dɔ bɛ tu i ɲɛ o hali n'a ta ni faso cɛ n'a b'a ni minnu cɛ an bɛ wuli ka t'olu sɛgɛrɛ k'a fɔ an ka nin juru don ɲɔgɔn na nin de y'a to n b'a fɔ mɔgɔ ye réseau k'a fɔ neni ba neni ni dɔgɔyali mɔgɔ ka bɔ a kɔnɔ Kassim a bɛ san joli bɔ ne bɛ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna n k'u ka neni dabila réseau kan sinon Dani ma deli ka jamana dɔgɔya a ma deli ka jamana buruja a ma jamana ka foyi attaquer mais kuma dɔw de kɛra ka tɛmɛ mɔgɔw k'u hakili sigi ni Ala sɔnna ma hali a b'a ni minnu cɛ an bɛ wuli ka s'u ma an ka nin ko lajɛ an bɛɛ ye maliyɛn de ye mun ka d'an ye Kassim a kɔni a ye courage sɔrɔ maliyɛn ka Kassim an bɛ mun nɔfɛ walayi o tɛ maliyɛn ka fara ye parce que an bɛɛ bɛ laban nin jamana kelen de ma il a fait preuve de patriotisme n b'a fo o la o kɔrɔ tɛ fɛn yɛrɛ an bɛ wuli ka jɔ kɛ a bɛ nɔgɔya cogo cogo an b'a nɔgɔya ten o kɔrɔ tɛ k'an bɛ fɛn wɛrɛ dɛmɛ dɛ mais an bɛ nin baara bɛɛ kɛ duguma mɔgɔw k'a faamuya ko mɔgɔ bɛ yen an ka laɲini tɛ k'u ka to yen dɛ an bɛ k'an seko kɛ mais yɔrɔ min ni seko tɛ min na i fana b'i da de dan bɛ bɛɛ laminɛ voilà ayiwa aw tun bɛ munumunu salo la jamana kɔnɔ aw taara région caman na ka taa dɔgɔtɔrɔsow kɛcogo lajɛ a ko bɛ cogo di bi Kassim bi i fo n bɛ n yɛrɛ ka commission mɔgɔ bɛ fo mais an ma wuli an yɛrɛ ma an ka président ba Maliki Jaw a ye n wele a ko fɔnba jigi dar'i kan k'i kɛ commission ɲɛmɔgɔ ye sabula mɔgɔ tɛ dɔgɔtɔrɔya ɲɛfɔ e ɲɛna i y'a dugumana kɛ i ye camancɛ kɛ fɛn mɔgɔ tɛna a ɲagami e kɔni ɲɛna sisan inondation kɛra ani kɔlɔlɔ wɛrɛw bɛ na maliyɛnw bɛ k'a fɔ k'u tɛ ka furakɛ ka ɲa dɔgɔtɔrɔw fana ko k'u tɛ condition na anw dun sago ye Mali dɔgɔtɔrɔso ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ dialyse mɔgɔw fana kumana tiɲɛ don an ka sira tɛ réseau kumana mais ni jamanadenw kumana ka gɛlɛya min fɔ an ka taa sɛgɛsɛgɛ taa ko bɛɛ lajɛ i n'i ka équipe ka wuli a ka n'a ko jɛlen dan tigɛ investissement mun kɛra i k'u lajɛ a bɛ taa Segu a bɛ taa Sikaso mais aw tɛmɛtɔ a bɛ Welesebugu lajɛ ka Buguni lajɛ ka taa Ɲɛna fɛnɛ lajɛ pour que k'o jaabiw dɔn a kɛra k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sen na a fɔ min ma financement basé sur les résultats a yɛrɛ ye ne bila ka t'o formation kɛ ne taara dɔgɔkun 2 ko o la Benin ko n k'a ɲɛdɔn k'a lajɛ a bɛna nafa jumɛn ɲa jamana ye ne taara o formation kɛ ka na donc a ko an bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu fɛnɛ la i ka n'a bɛɛ jaabi ta i k'a fɔ n ɲɛna parce que e de fɛnɛ ka kan ka kumaw ɲɛfɔ ne ɲɛna o de la Kassim an ye mission in daminɛ a ko n'an taara an mana taa dugu o dugu la an ka taa dugutigilakaw ni laadalatigiw fo ale tɔgɔ la k'a y'an ci ka na k'u ka lahala lajɛ an fɛnɛ taara Welesebugu an taara dugutigi fo k'a ka ci f'u ɲɛna an taara Buguni o kelen fɛnɛ don an taara Sikaso bulonbatigiw an taara u fɛ yen ka dantigɛli kun ye yanni an k'an bolo don baara la an ye nin fɛn fɛn kɛ an b'an bolo don baara la parce que a ko a kana taa foyi dana tigɛ n'an ma taa aw sara ninnu na yanni aw ka don an taara fɛnɛ Segu sajiw an ye olu rencontrer u k'a fɔ an ɲɛna gɛlɛya min b'u ka Segu yanni an ka don kow la donc an y'o kɛ o kɛcogo la o de la sisan an bɛ se ka min fɔ bi Kassim nin bɛɛ kɔfɛ an ye kɔlɔsiliw de kɛ kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛ o dɔgɔtɔrɔko bɛ niveau mun na dɔgɔtɔrɔso maternité kuntan caman sigilen bɛ ten kan o fana ye jumɛn ye cabinet n t'a sidɔn caman bɛ yen minnu bɛ yen kuma dɔw la n'u tɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔsoba ka hukumu kɔnɔ a n'a ka sariya kɔnɔ o fana bɛ yen o bɛ yen an ko fɛɛrɛ min b'o la ni anw nana inspection de la santé an b'a fɔ minisiri ɲɛna a k'u lawuli cabinet o cabinet tɛ a cogo la a bɛɛ ka datugu parce que maliyɛn ka kɛnɛya de bɛ sanfɛ filanan an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ césarienne jɔn ko ala mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi ko fu tɛ awɔ an tɛna nkalon tigɛ o Kassim kuma kura ye dɛ kuma kura tɛ nka tɛ y'a kɛ fu ye yan non n bɛna mun f'i ɲɛna n'i bɛ jamana ko lajɛ i b'a lajɛ tiɲɛ kan mun ye Mali ko gɛlɛya i bɛ taa sɔrɔ aw minnu yɛrɛ bɛ taa baara la aw bɛ nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye bɛɛ bɛ nkalon tigɛ ɲɛmɔgɔ ye ni n ko fu tɛ césarienne caman bɛ yen a furaw dɛsɛra fɔ a dɔw taara an yɛrɛ ka DRC kɔnɔ maintenant dɔw fura dɔw fana b'a jɛ
kuma dɔw la a bɛ fɔ banabagatɔ somɔgɔw ɲɛna k'i ka t'o san mais kuma dɔw la fɛnɛ a bɛ complication wari tɛ césarienne na donc n'a fɔra kuma dɔw la i bɛ taa fura dɔ san est ce que o fu ye bilen yan donc o ye gɛlɛya dɔ ye césarienne ko kɔnɔ mais an y'o gɛlɛya fɛnɛ ɲini fo ka to o sun na an taara o sun na an taara sɔrɔ o tenkunnen bɛ jamana yɛrɛ fura sɔrɔ cogo ani code de marché public min b'a to PPM bɛ se ka furaw di a wagati kɔnɔ walasa gɛlɛya kana don furako la donc o gɛlɛya yira fo o yɔrɔ la an y'o de fɛnɛ lajɛ an ko sisan n'an bɛ fɛ maliyɛnw ka wusa lafiya césarienne ko la pali furakɛ ko la fo jamana ka sariya kuraw de ta min b'a to dɔgɔtɔrɔ ka fura ani dɔgɔtɔrɔ baara a ka tɛmɛ ka bɔ code de marché public kɔnɔ parce que adamaden ni baara o tɛ se ka tɛmɛ i b'a fɔ ko wariko sira fɛ donc il faut soustraire du code de marché public tout ce qui sont les urgences sanitaires dɔgɔtɔrɔ ka fura ko n'u ka minɛn ko tant que an m'o bɔ ni rupture bɛ continuer ka kɛ a tɛ sɔrɔ donc an nana fɛnɛ ka na jateminɛ kɛ CSRF la den ni saya minnu bɛ yen ani ba saya minnu bɛ yen an y'an tɛgɛ da o fɛnɛ kisɛ kan k'a dɔn k'a fɔ surtout Sikaso faba kɔnɔ halisa dɔw bɛ ka jiginni kɛ so munna dɔgɔtɔrɔso kelen na dɔgɔtɔrɔso a ko y'u ka taabolo dɔ ye chiffre mun yirara na mɔgɔ caman bɛ jigin so kɔnɔ o ka ca ni minnu na dɔgɔtɔrɔ o minnu bɛ jigin so kɔnɔ o sata de fɛnɛ ka ca donc an ko la fo fɛrɛ ka sɔrɔ ɲɛfɔli ka kɛ kun jumɛn na mɔgɔ kan ka na dɔgɔtɔrɔso la an y'a ye fɛnɛ n'i bɛ muso bɛna jigin ni e bɛ maternité la n'i bɛna muso jigin ta bila k'a ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la a tɛ taa ten k'a ka taa o papier dɔ de bɛ d'a kan a bɛ fɔ papier in de ma ko partogramme o partogramme in fɛnɛ de ye a bɛ fɔ de ma ko lakɔlɔsilikɛlan n'i ye muso da tabali kan miniti 15 fɔlɔ a bɛ cogo di den bɛ lamaga wa kɔnɔbara b'a cogo la wa miniti 15 filanan mun bɛ yen a farisogo tension ka ɲi wa gɛlɛya bɛ yen wa gɛlɛya tɛ i b'a lakɔlɔsi heure 6 de b'i bolo la heure fila fɔlɔ miniti 15 i b'a jateminɛ n'o ma ɲa heure filanan miniti 30 i b'a lajɛ n'o ma ɲa heure fila sabanan heure kelen ba n'o ma ɲa e bɛ papier d'a kan k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la ko a ma se ka jigin ne bolo k'a tɔbiya kɛ ne bɛ nin yɔrɔ in na ni ne gɛlɛya bɛ yen o t'e bolo n'o ma kɛ a ɲɛ ma banabagatɔ bɛna na cogo jumɛn na n'o ma kɔlɔsi a ɲɛ ma donc fɔma anw bɛ min kɛ yan o t'a kɛcogo ye ja non tin wulila ka taa n'a ye non a bɛ maa tɛ jigin ko kasi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi depuis muso bɛ kɔnɔ ta n'a dɔnna k'a kɔnɔma don baara dɔ de kan ka kɛ a bɛ fɔ o ma ko le plan d'accouchement o plan d'accouchement na ni muso ni jeli ko bɔra la jɔnni kan ka jeli di ani maa min joli ye kelen ye musaka jumɛn kan ka d'a kan jɔnni bɛ da muso kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la gɛlɛya min mana don a ka kɔnɔko la jɔnni caman b'a sɔrɔ anw bɛ sunɔgɔ la voilà maintenant o baara bɛɛ kan ka ɲɛsigi ka muso cɛ kunnafoni ka muso yɛrɛ kunnafoni ka dukɔnɔmɔgɔw kunnafoni u k'a dɔn ko fɛn bɛ an bɛ baarakɛla da kan ni taxitigiw bɛ taa n'a ye baarakɛla ni taxitigi de bɛ taa ni tin nana wuli moyen jumɛn bɛ yen ka se dɔgɔtɔrɔso la baarakɛla ni taxi donc a bɛ fɔ de ma an bɛ to so ka denmisɛnninw tɔw kɔlɔsi o plan d'accouchement fɛnɛ la muso jiginyɔrɔ den nana cogo di den farisogo couleur bɛ cogo di den kasira wa a ma kasi wa u b'a gosi koyi bon i b'a dɔn hali o gosili o si tɛ dɔgɔtɔrɔya sariya ye u bɛ ba de bɛ bugɔli d'a kan ko f'a ka kule de kasi min ɲininen bɛ ni den ɲɛni nana f'a ka n'a ma kasi o ma yɛrɛ fɔ ba fɛn dɔ de bɛ yen an b'a fɔ ma ko réveil neurologique o y'aw ka tubabuw ta ye anw kɔni b'a tasi de fɔlɔ ayo min filɛ hali o filɛ ani dasili bɛɛ kɛlɛ a bɛ ɲɛfɔ ɲɛna o n'i ye farikolo frotter a bɛ réveil kɛ quoi o ma den bɛ sunɔgɔ de ya den nalen f'i ka réveil de k'a la réveil neurologique de k'a la f'a ka kunu o de y'a kɛ n'i tora gosili la n'a ye miniti 20 kɛ ka sɔrɔ a ma kasi hali n'o den kasira i b'a sɔrɔ a hakili tɛ dafa den caman bɛ yen an b'a fɔ ma ko enfant taré fama an bɛ tɛgɛ tu tulo kɔrɔ de koyi donc
o kɔfɛ fɛnɛ yemula denmisɛnnin ninnu fana u fana u kalabanjilama don dɛ n tɛ a dɔw ka bandiya bɛ daminɛ depuis yen de koyi donc an nana jateminɛ kɛ donc u bɛ salo de a bɛ salon o question ninnu bɛ ɲɛfɔ ne yɛrɛ ye kalo 14 kɛ o étude pilote la a bɛ ɲɛfɔ cogo min na ka taa mɔgɔw kalala ka relais kalala ka baara ɲɛf'u ɲɛna Kati ne ma deli ka baara ne ka baara ma caya yan fɛ an y'an ta bɛɛ kɛ burusi kɔnɔ a ye kun ti yan ne yɛrɛ tun bɛ to ka ci nɔfɛ Welesebugu la kuma caman voilà maintenant an bɔlen ko yen an nana jateminɛ dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsobaw la dɔgɔtɔrɔw bɛ taa clinique la an y'u ɲininka kun jumɛn de b'aw bila ka taa clinique la o y'an ka marché de ye dɔw y'a yira k'a fɔ ko minɛn ko don dɔw y'a yira k'a fɔ ko sariya lawaleyabaliya don nin bɛɛ b'a la maintenant sariya lawaleyala o sariya ma lawaleya o minɛn bɛ yen o minɛn tɛ yen o n'i ye an ka juman ta k'a fɔ k'e de ye fonctionnaire ye i man ka taa baara kɛ privé la hali ni minɛn tɛ yen hali ni minɛn tɛ yen i bɛ minɛn ɲini kɛ i bɛ demande kɛ i bɛ demande kɛ o tɛ gɛrɛbu kun ye yan minɛn t'an bolo o b'o kun bɔ mais o tɛ yamaruya d'e ma e ka taa clinique la parce que e taatɔ clinique la e bɛ taa baara wɛrɛ de kɛ yen mais sariya dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko loi hospitalière o sariya den Katim o bɛ yamaruya di ni dɔgɔtɔrɔw bɛ baara la dɔgɔtɔrɔso la ni baara jiginna k'u bɛ se ka continuer ka baara kɛ mais u bɛ na o dɔgɔtɔrɔso min na musaka dɔ bɛ bɔ o la k'o kɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ta ye mɔgɔ kelen n'a y'o lajɛ ni 1000 u bɛ se ka ko bɔ mɔgɔ kelen e dɔgɔtɔrɔ ta ye 600 ye pour que i ka se ka to dɔgɔtɔrɔso la i ka baara kɛ a bɛ fɔ o ma ko l'exercice personnalisé maintenant o fana de loi kelen o de fana kumana exercice privé de la médecine kan n'i bɛ baara kɛ gouvernement na i bɛ to yen n'i b'a kɛ public la i b'a to yen Katim ni Mali tɛ mun la sariya in tɛ bonya sariya in tɛ bonya parce que anw yɛrɛ de tɛ ka sariya ɲini a ka bonya Mali degelen an degelen m'o de la o an bɛ sariya cɛɲumanninw ta an t'a lawaleya Katim Mali bɛ ni jamana fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ nana Mali de ka sariyaw lajɛ ka taa ladege an bɛ tila ka t'u fɛ yen ka taa k'an bɛ taa kalan o la Uranda tɛ nin yan Uranda nana anw fɛ yan nin k'a ɲɛdɔn pour que Uranda filɛ nin min na a nana a ɲɛɲini yan Senegal nana a ɲɛɲini yan Burkina bew ka ani Nigériens ka farafin furakɛw an ka farafin dɔgɔtɔrɔw de taara ɲɛ yir'u la u taara k'an dan bɛɛ bɛna anw lajɛ ka tila ka anw dan parce que anw t'an sɛbɛ don foyi ma an bɛ to ɲɔgɔn lajɛ de la ka to politique kuma na jamanaden mago bɛ mun na an t'an ɲɛsin o baara ma donc o de la fɛnɛ an nana jateminɛ kɛ k'a fɔ asako minnu fɛnɛ filɛ tiɲɛ don asakow bɛ baara la u bɛ baara la dɛ mais Katim n'u ma bila sariya dɔ kɔnɔ asako ko laban bɛ kɛ baara ye dɔgɔtɔrɔ ko sira fɛ cogo di asako minnu filɛ il relève du ministère de l'administration territoriale awɔ mais utilisé par le ministère de la santé ne na ko kɛnɛya ministre asako ninnu créera ni la loi 038 de o collectivité ya ka association kelen ninnu minnu bɛ yen o kelen de don sara wɛrɛ an bɛɛ bɛ taa papier ta mun ta dɛ o de kɛra asako ye parce que association de don mɛnɛ c'est une association communautaire créée par la loi 038 mais qui relève du ministère de l'administration territoriale mais utilisée par le ministère de la santé n'a gɔnu de la santé la u b'a fɔ ko u n'olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni maire y'a gɔ u da la u b'a fɔ k'u tɛ maire ka hukumu kɔnɔ k'u bɛ santé olu bɛ falen kuma bɛɛ donc o de la an ko sisan sariya dɔ de bɛ ta min b'olu yɛrɛ recadrer k'u bila hukumu kelen minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to baara bɛ kɛ ka ɲɛ dɔw bɛ yen nɔ c'est des présents à vie awɔ mais u tɛ se ka ɲɛ o mais n'a ma se ka maga o la ayi u b'u si kɛ olu de ye asako président ye hali n'u banabagatɔ don hali n'u banabagatɔ ɲumanw b'u la dɛ mais dɔw fana b'u tugu asako wari ka taa don fɛn wɛrɛ la ka sɔrɔ a man ka don foyi la n'o dɔgɔtɔrɔya tɛ a olu yɛrɛ bolo ko olu de ye dɔgɔtɔrɔw da donc fo ka kɛ fo nɔgɔ ka bɔ o ko la Mali mago bɛ nɔgɔ ka bɔ ko la yɛlɛma kan ka kɛ ni yɛlɛma ma kɛ yɛlɛma kan ka kɛ yɛrɛ de parce que ne yɛrɛ tun bolo o ministère de la santé de ta don jaw n'anw bɛ ka récépissé ye kelen non a bɛɛ ye récépissé kelen ye donc sisan ni maire ko k'a bɛna u dɛrɛ u b'a fɔ maire ɲɛna k'olu ye santé mɔgɔ de ye ni santé fana ko k'a bɛna u dɛrɛ ko administration territoriale donc fanga dir'u ma u ye baara kɛ u ye baara ɲumanba kɛ mais jamana kɔnɔ ni an sera niveau dɔ la sariyaw kan ka k'u bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ min b'a to bɛɛ bɛ to sariya kɔnɔ quoi donc o de la fɛnɛ an ye jateminɛ kɛ an taara Segu anw fɛ yen an taara sɔrɔ Segu dɔgɔtɔrɔsoba tɔgɔ de b'a la mais a tɛ Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba awɔ tɔgɔ de b'a la mais Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba tɛ dɛ Famori
famori CCRF famori Doumbia voilà ko hôpital district hôpital district o to de dalen bala sinon c'est comme belebele de do ah non c'est comme belebele do a to de bala mais ngay ni ko nunu be ka toy be nyeben na loi mi be aka hôpital o loi ya créé CCRF to dalen bala mais CCRF wale ya bara o te ka ke u kan ga césarienne ke o to ke u kan ga hospitalisation ke o to ke o de kɛra sababu ye i bɛ taa sɔrɔ hôpital ɲanangɔrɔ fɔnba yɛrɛ la muso min bɛ jigin normalement o kɔni kunci t'o ban alors que u kan ka taa CCRF de la donc n'o kɛra ni CCRF ta ka minɛn kɔnɔ surcharge bɛ na hôpital la hôpital fana bɔ a ka baara kɔnɔ ka kɛ gros CCRF de ye donc an ye o gɛlɛya mun bɛ yen an y'o fana lajɛ ka hôpitalu jateminɛ maintenant an nana mun jateminɛ Kasim n'a ma ɲɛsin ɲɛɲinini ma Mali dɔgɔtɔrɔ ko la an bɛ fu la dɛ Kasim e b'a fɔ ko OMS y'a fɔ tan OMS ko k'a ka kɛ tan OMS ko k'a ka don tan k'o ye norme internationale de mais o norme sɔrɔla mun fɛ ko dɔ de ta ɲɛɲini na n'a fɔra ko dɔ ka ɲɛɲinini o ka kɛ e ka norme ye e yɛrɛ fɛ maintenant e ta ye jumɛn e bɛ taa fɔ ko karisa filɛ k'a taara ko diabète b'a la diabète norme o de fɔra e ɲɛna au niveau international e bɛ baara kɛ ni o ye ko tension bɛ e la tension norme o ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye maintenant e yɛrɛ ma foyi ɲini i yɛrɛ kan k'a dɔn nin de ye ne ta ye wa nin tɛ ne ta ye bon n'an bɛ fɛ ka taa souveraineté sanitaire la tant que an ma ɲɛɲinini don ba la Kasim an bɛ fu de la nkalon don an tɛ se ka taa yɔrɔ ci parce que dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ bɛ taa ɲɛ dɔw bɛ pali furakɛli min ɲɛsin anw ma an yɛrɛ ta tɛ Kasim wartani saba kunu e ka pali fura n'i taara sisan ka pali test kɛ test min b'a jira ko pali b'i la a b'a jira de ko pali kɔrɔ de b'i la kɔrɔlen awɔ kura in tɛ c'est-à-dire dɔgɔtɔrɔya kɔnɔ test min bɛ boli jeli kan a bɛ fɔ dɔ ma ko IgG n'o yera o kɔrɔ ko bana kɔrɔlen don a bɛ fɔ dɔ ma ko IgM n'o yera o kɔrɔ ko bana kura don maintenant test minnu bɛ yen ale bɛ IgG de détecter kɔrɔlen bon alors que pour que a ka dɔn ko pali b'i la o kɔrɔlen kɔfɛ i bɛ taa goûter pɛsi de kɛ ka jelikisɛ ta laboratoire ka baara kɛ k'a dɔn jelikisɛ joli bɛ nin jeli kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ k'a ka pali sera nin degré ma o de kan ka kɛ labo la o de ye baara yɛrɛ ye bon maintenant o bɛɛ kɔfɛ anw ka ancien chercheurs b'an bolo an nana CNELA créer a bɛ fɔ ma ko la commission d'aptitude mun bɛ mɔgɔw kɛ professeurs ni docteurs ye an y'o créer ka mɔgɔw bila o kɔnɔ avec le statut des enseignants an tɛ k'o lawaleya maintenant a bɛ fɔ ko école de médecine bɛ yen dɔw bɛ yɛrɛ sagokɛ la yen alors que gouvernement kan ka décision de ta ka ancien chercheurs dɔw muter école de médecine na o tɛ école de médecine mɔgɔw bolo u bɛ jamana ka mara de kɔnɔ jamana kan ka ancien chercheurs dɔw muter ka taa ye pour que bɛɛ ka taa baara kɛ mais ancien chercheurs b'an bolo recherche tɛ ka kɛ hali n'a bɛ ka kɛ hali n'a donna ba la a tɛ taa yɔrɔ la maintenant anw b'a la ko an bɛ fɛ ka taa souveraineté sanitaire la a ti ɲa fo recherche de ka kɛ o recherche bɛ se ka kɛ an ka hôpital ba ninnu bɛɛ la a bɛ se ka kɛ Sikaso a bɛ se ka kɛ CCRF la a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ mais an bolo k'a bɛɛ dan ye Bamakɔ ye o de la an ye jateminɛ kɛ Sikaso kan ka kɛ centre hospitalier universitaire et régional ye parce que u ka mɔgɔ hakɛya bɛ taa 4,000,000 na a bɛ n'a fɔ Bamakɔ district mɔgɔ Segu fana kan ka kɛ o ɲɔgɔnna ye yanni an ka taa jɔ Segu ko hôpital central non CHU de bɛ kɛ Segu parce que a mɔgɔw b'u bolo a anciens bɛ yen o bɛ bila yen wa école de médecine bɛ se ka créer Sikaso a bɛ se ka créer Segu a bɛ se ka créer Mopti a mɔgɔw b'an bolo a kalankɛlaw b'an bolo wa écoledenw bɛ taa yen wa hali musakaba bɔ t'a la han donc fo recherche ka don ba la i b'a ye kuma dɔw la ne ye kuma dɔw fɔ a digira dɔw la u ko CAMES minnu bɛ taa formation kɛ CAMES la diplôme ba ninnu u ma lagosi tɛ mais Kasim an k'an yɛrɛ ɲininka minnu bɛ CAMES fɛn ninnu sɔrɔ a ye jumɛn ɲa Mali ɲɛ a diplôme wa a ye mun ɲa par exemple Tunisie pays maghrébin Tunisie Maroc olu bɛɛ bɔra CAMES la mais e ka mɔgɔ mana évacuer u bɛ taa furakɛ min
Tunisie o bɛ taa furakɛ Maroc bon maintenant n'a y'a sɔrɔ k'a bɛ nafa ɲɛ anw ye o munna an ka mɔgɔw bɛ segin ka taa Tunisie ni Maroc olu dun ko k'u t'a la olu tɛ kamasi la olu y'a kuma bila pewu o dun ye professeur caman bɔ dɛ non professeur caman bɔra kɛ mais a nafa ye jumɛn ye jamana ka kɛnɛya kan fɛn jumɛn kɛra k'an bɛ se k'a fɔ bi ko ninnu ka diplôme sɔrɔlen kɔfɛ a ye nafa ɲɛ maliyɛn ka kɛnɛya ye o de kuma bɛ poser parce que anw tɛ question yɛrɛ poser o an kɔni bɛ to ten dɔrɔn k'u y'a kɛ est ce que a dabɔkun de ye dɔrɔn a ka fɔ ko karisa ye professeur de Kamesi ye a bɛ pali furakɛ a bɛ nin dɔn a bɛ mais ale bɛ nin min dɔn a nafa ye jumɛn ye jamanadenw kan o de ye kuma tiɲɛ ye o de la an ko sisan sɛnɛla mun bɛ yen n'a donna ba la u ka ancien chercheurs tati kelen de bɛ yen u k'a don ba la ka baara kɛ n'a ye n'o bɔra Kacim i bɛna ye farafin furakɛlaw olu fana bɛ région na olu fana bɛ yen mais o farafin furakɛ n'an ma don ba la ka baara kɛ n'a ye an bɛ kunfɛ baara de la n'i ye jateminɛ kɛ kɛmɛ sarada maa 80 bɛ taa farafin furakɛlaw fɛ yen hali minnu kalannen don bon diɲɛ kɔnɔ cancer bɛ yen cancer fura yɛrɛ sɔrɔla farafin fura de fɛ chinois fɛ yen o min ye jeli bɔn bana ye a fura sɔrɔla farafin fura de la bon an bɛ nin diɲɛ lahawla min kɔnɔ tan n'an m'an jija k'an ta ɲini an yɛrɛ i ye coronavirus ye bɛɛ y'i ka da tugu an ye n'an ka farafin furakɛlaw kun tɛ an kun tɛ sa yan maintenant munna a bɛ san 22 bɔ fura kelen tɛ anw ka farafin furakɛlaw ka fura la ko fura min fɔra ko k'an ye nin sɛgɛsɛgɛ ko nin ɲana a ye nin don an ka dɔgɔtɔrɔw ka fura kɔnɔ a ka sɛbɛn o tɛ yen halisa balenbo in de bɛ yen professeur Worokiya dun bɛ baara la o ma dɛ non professeur Worokiya bɛ baara la maintenant baara in pour que a ka ɲa non seulement wari kan ka di mais o fana kan ka farafin furakɛlaw ka fura de tester k'a yira k'a fɔ nin kan ka utiliser nin man ka utiliser mais misali dɔ di ma farafin furakɛla dɔ ka fura nana tiɲɛ don a bɛ hémorroïde furakɛ mais sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ hali n'a bɛ hémorroïde furakɛ a bɛ RN bana bila i la a bɛ foie bana bila i la a bɛ bana wɛrɛ bila donc a yira la k'o man ka utiliser tuguni maintenant est ce que a bɛ se k'a fɔ ko ka utiliser dɔrɔn parce que a bɛ hémorroïde furakɛ o tɛ se ka kɛ dɛ bon maintenant ni furaw ma sɛgɛsɛgɛ fɛn bɛ bana kelen fɛ n'o voilà o la yiri kumalama o voilà mais yiri ka ɲi dɛ fura foyi tɛ yiri bɔ Kacim n'an tora wali fura kan a dilannen min ye o fana yiri ye o n y'a dɔn a bɛɛ ye yiri a caman yiri maintenant e k'a lajɛ bi kɔmɔkili bana bɛ mɔgɔ caman na an taara dialyse kɛ an taara nin kɛ a caman ye fura kuntan ta de ye o n'i ko mɔgɔw ma ko fatɔ ni bila bere t'a to yen u t'a faamuya fɛn ma n ko b'an kɛnɛya de non n ko drogue de don non Kacim yɛrɛ faga dɔrɔn de don o dun o bɛ mɔgɔ kɔ wuli dɛ e ka taa ɲininkali kɛ i tɛ dɔgɔtɔrɔ si jafariyalen ye fura tali la fura yɛrɛ tɔgɔ de ko drogue o la ne kɔrɔkɛ ale tɛ sɔn hali pikiri la non mais mɔgɔw t'a kalama ka taa fura dɔ ta e yɛrɛ t'a dɔn min don ko bere bila don dɛ bere t'a don dɛ bɔsɔn don dɛ nin don e b'a ta ten maintenant pour que an ka bɔ o kɔnɔ anw kɔni b'a ta dɛ pour que an ka bɔ o kɔnɔ n'an ma bere bila ta sɔgɔma an tɛ se ka émission yɛrɛ fɔ ma pour que an ka bɔ o kɔnɔ an ko il faut créer l'agence de régulation l'agence d'autorité de régulation des médicaments o fana bɛna sigi yan o fana bɛna sigi an bɛ n'o baara fana kɛ an b'o fana ko kan fura ka lakɔlɔsi parce que anw ka maliyɛn ka hakɛ de y'an ka lakana ne ko an ka Nivakini in taara min ale dun bɛ fura caman fɛ furakɛ dɛ INPP mɔgɔ ninnu tun b'o dilan a y'o tunu i bɛ fɛ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna Nivakini ko kɛra janfan dɔrɔn de ni tubabu b'a dɔn min ka ɲi an ma o t'o don ba la koyi n tɛ ale ka ɲi dɛ a tun ka ɲi a y'a ka baara kɛ a y'a yira mais parce que an ka o de y'a kɛ n'an ma recherche kɛ olu de bɛna fɔ an ɲɛna ko nin ka ɲi k'a ye nin to yen hali n'a ma ɲi hali n'a c'est vrai parce que an yɛrɛ tɛ ɲinini kɛ an tɛ ɲinini kɛ bon c'est à dire dɔgɔtɔrɔya tɛ taa ɲinini de kɔ quoi professeur o ko baara tun ye baara kɛ koyi c'est à dire i b'a dɔn Kacim chercheur baden de bɛ Mali la bi hali bi ne ni Ala cɛ a caman ba n ko Mali dɔgɔtɔrɔ ɲuman caman bɛ yen dɔgɔtɔrɔ lankolon dɔw de bɛ k'a ko tiɲɛ koyi sinon ɲuman caman bɛ yen wallahi dɔgɔtɔrɔ ɲuman caman bɛ yen n'an y'an jigi da an ka dɔgɔtɔrɔso kan ka sariyaw labato a ɲɛ ma i b'a fɔ ko kabako bɛ Mali la mais ko dɔgɔtɔrɔw dɔw de taara ɲɛɲini k'a fɔ ko makilatɔni bulu kelen k'a bɛ calcul rénal furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔw awɔ o bɛ kɛ k'a fɔ ta ni calcul rénal dɔnna i b'a ta a b'a ban prostatite min bɛ mɔgɔ minɛ bi a farafin fura bɛ kɛ yan k'a ban pewu ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ la ka sɔrɔ o bɛ ko min da tubabu kan Ala de b'a dɔn labaga bɛ yen dɛ maintenant o furaw bɛ farafin furaw la yan Kacim fɛn caman n'an m'an ka
aw ye nin bɛɛ fɔ a bɛna da kuma la fɔli ma tan wa ou bien Malikijaw bɛna mun kɛ n'aw ka nin sɛbɛn in ye ou bien aw Kasim n'an ka fɛn kun bɛ da kuma ma ɲininkali tɛ wa fɔ ba n bɛ k'i jaabi de o n'a kun bɛ da kuma ma ne bɔlen ka kuma e ma caman ye kule la o kɛra u m'u da de ya bilayi n y'a f'u ɲɛna ni cɛ o cɛ ye n dala minɛ n bɛ t'i ka papier n bɛ taa n'a ye pôle économique la jɔnni ka papier ka maladie détourner a preuve b'an bolo min kan ka opéré dɔgɔtɔrɔso la 6000 e taara o kɛ 300,000 dɔw kun kan ka baara 40,000 e kun taara o nana clinique la 1,500,000 a dossier baden b'an bolo n'a y'a fɔ k'u k'a dabila n'u m'a dabila an bɛ taa n'a dossier ye pôle économique la parce que Mali ko tɛ kulonkɛ ye bilen koyi mais u kana dabila kɛ parce que sisan an y'a fɔ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ɲɛna a tɛ bamanankan mɛn procureur bɛ a tɛ bamanankan mɛn a bɛ tubabukan de mɛn i b'i yɛrɛ sɛgɛn fo a t'a mɛn o f'i kɛlen ka manda dalen i ka kuma ma ale voilà parce que min bɛ jamana kɔnɔ ka tin fɔ mɔgɔw k'u dege dénonciation de la la lutte contre la corruption la a ka fɔ ba in cɛ t'an sɔrɔ clinique la a fɔ n'i taara n'a ye nana papier fo k'o tigi sa a tɛ invité clinique la mais e bɛ ka sara e bɛ tila ka banabagatɔ détourner ka taa clinique la a man ka kɛ maintenant o de la an ye jateminɛ dɔ kɛ fɔ ma ɲɛ b'a la baara b'aw bolo han ni ye mission kelen ye o tuma n'aw ye 2 kɛ dun n bɛna kun cɛ ni mun ye tali a ka ca quoi mais n bɛ fɛn 2 dɔrɔn fɔ fɛn fɔlɔ bi Mali la a y'aw hakili sigi a k'a dɔn k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔya taara ɲɛ laboratoire P3 min n'u b'a ɲɛfɔ a bɛ fɔ de ma ko laboratoire de biosécurité niveau 3 laboratoire de biosécurité niveau 3 ye mun ye kɔrɔlen anw bɛ virus détecté de k'a fɔ ko maladie ye maladie virale ye mais k'a culture kɛ an kun tɛ se k'o kɛ pour que i k'o kɛ il faut neutraliser le virus ka inactiver ka baara k'a la pour que a bɛ se ka bana min kɔli bio laboratoire b'an bolo ka connecter fɛngɛ la o b'a yira k'a fɔ on est prêt même en cas de guerre biologique an bɛ se fɛnɛ bɛ se k'u kɛlɛ ni kɛlɛcogo dɔ ye ka ɲɛɲini dɔ kɛ o labo kɔnɔ bi Kasim fura dɔw bɛ INSP bolo n'i ye drogue ta dɔrɔn n'u y'a fura d'i ma dɔrɔn a bɛ dɔ k'i ye drogue ta ah non jigisigi yɔrɔ b'an na quoi a bɛɛ ma tiɲɛ quoi mais tiɲɛ yɔrɔ ni minnu kan ka dilan an b'olu de dilan o de y'a kɛ président Assimi ko évacuation zéro o kɔrɔ c'est à dire mɔgɔ tɛna bɔ yan ka taa kɔfɛ an bɛ k'an ɲɛsin o baara de ma donc o la n bɛ kuma surunya ni min ye o ye AMO ye Kasim n'i ye AMO tiɲɛni marakala zone tɛ 2 ye dɛ Binajan don dɔgɔtɔrɔ don awɔ ni n ko dɔgɔtɔrɔ don dɔgɔtɔrɔ de bɛ sɛbɛnni kɛ ni dɔgɔtɔrɔ m'a ka cachet k'a kan e tɛ se ka bɔ ni fura ye maintenant ni dɔgɔtɔrɔ y'u ka baara k'a ɲɛ ma a tɛ ci maa ci la ka sonyɛni kɛ sonyɛni tɔ bɛ dɔgɔya par exemple an ye sonyɛni 2 ye mɔgɔw kulera an dala yan ko mɔgɔkɔrɔbaw bolo tɛ se ka da empreinte kan ko bana bɛ dɔw bolo ko u tɛ se k'o kɛ an nana ka na fɛɛrɛ kɛ denmisɛnnin fitininw ani bana bɛ minnu na ani mɔgɔkɔrɔbaw ka carte sans empreinte d'u ma dɔw bɛ ka ala minɛ fɛnɛ k'o di dɔw ma ka taa fura bɔ ka sɔrɔ o tigiw tɛ n'a bɛ fɔ de ma ko fraude identitaire bon alors que bi e Kasim ka carte AMO fura o fura mana sɛbɛn kun ni kalo sara n'a ye ja i b'a fɔ n b'a f'i ɲɛna n ko Kasim i ye nin fura hakɛya de sɛbɛn nin de sɛbɛn ni kun awɔ an ye cabinet dɔw fɛnɛ tɛgɛ ta o la semaine na ou bien semaine nata an b'olu bɛɛ suspend fɔlɔ minnu bɛ k'o baara cɛjugu kɛ n ko dɔw taara AMO gansan na 11 millions en 6 mois mais tiɲɛ o de la an ko dɔgɔtɔrɔw k'u ka sɛbɛnni jateminɛ parce que il faut avoir une prescription rationnelle fura ka sɛbɛn a hakɛ la i bɛ taa sɔrɔ fura dɔw bɛ sɛbɛn dɔw bɛ taa ni papier ye pharmacien fɛ yen ka cachet k'a kan k'a signer pharmacien fɛnɛ b'a dɔn a ka fura min da ka gɛlɛn o fɛnɛ b'o sɛbɛn ten k'o labɔ ka walasa k'a ta sɔrɔ ka bila a kun parce que n'an ma AMO ko in jateminɛ o de y'a to président ko il faut aller au régime d'assurance maladie universelle bɛɛ da ka don AMO la pour que mɔgɔ kana sonyɛni kɛ o de la an na mɔgɔw 3 millions de personnes indigents olu fɛnɛ bɛ a kɔnɔna na an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a lase u bɛɛ ma hali ni gɛlɛya b'a kɔnɔ fɔlɔ donc o la f'an k'a dɔn jamana tɔw la 50% wari o de bɛ don médicament la mais an bɛ 80% na mais o n'a ta o ta AMO kɔnɔ bi kanam na Kasim a y'aw hakili sigi wari bɛ yen awɔ wari bɛ yen mais mɔgɔ bɛ kulela kanam non mɔgɔ si tɛ se k'i plaigner bi k'a ka wari ma sara ni min ko k'a ka wari ma sara k'a ka f'i ɲɛna i k'a fɔ n ɲɛna
kanam na ngo mɔgɔ si tɛ k'a ka wari tɛ ka sara kanam kɔni tɛ kanam kelen t'a kɛ kanam bɛ wari di INPT ma k'a di CMS ma u bɛ mɔgɔw ka wari sara n'i ka wari ma sara i b'a sɔrɔ i ka dossier ma ɲi di u tulo b'i la dɛ fɔma non mais ne de m'a f'i ɲɛna wagati dɔ la mankan bɔra n ko grève tɛna bɔ n ko wari bɛ yan i y'a fɔ maintenant hali sisan wari n'i y'a papier ci ma i ko tɛ minɛ déjà kalo minnu ma sa kalo 3 natɔ o wari verselen don fɔlɔ n'u tilara a bɛ d'u ma mun bɛ se ka kɛ retard ye ça c'est le traitement des dossiers INPT b'a ka dossier minnu lajɛ ka ɲumanw ni jugumanw bɔ a la an b'o niveau de la sinon i tɛ k'a fɔ bi ko i ka juru de bɛ ko juru dɛsɛlen bɛ ka sara a bɛ se ka kɛ dossier bɛ retard de la mais k'a fɔ ko wari tɛ yen wa ayi mɔgɔw bɛ du fana d'i ma wari bɛ yen wa kanam certifiera fɛnɛ donc kanam non ko an y'a ni gɛlɛya bɛ Kasim anw bɛ olu de kama an ka commission santé ne kelen tɛ dɛ ni n ka commission bɛɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ mɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔko la u ka taa an fɛ yen dayɛlɛlen don an b'u lamɛn an bɛ se ka mun kɛ an b'o kɛ o de kama hali CRLD problème an ma kulonkɛ a la o b'a to an taara rɛntigiw dialyse ko in an taara ka taa sun kɔrɔ an ko mun de y'a kɛ dialyse tɔw bɔra ka réseau minɛ parce que an m'a faamuya o fana problème o sɔrɔla ji min bɛ yen n'o bɛ don kɔmɔkili bana yɛrɛ furakɛli la o ji de tun nɔgɔra a tun kan ka yɛlɛma da la 72 heures o yɛlɛma nana ni gɛlɛya dɔ ye maintenant tuma dɔ la u yɛrɛ bɛ to ka ji dɔ san fɔ ma ko acide sulfurique o fana u yɛrɛ o ko k'u b'o san 7500 mais mansin ye mansin 42 de mais 12 o bɛ panne na mais o ju ye mun ye Kasim o ju ye wari kun min kan ka di fournisseur ma o wari de fana ma sara donc ministère yɛrɛ ko k'u bɛna disposition dɔ ta k'o ka wari di a ma mais Kasim Asimi ko k'ale tɛ kɔmɔkili furakɛli dɔrɔn na dɛ k'a furakɛ ten ko dialyse k'u k'a lajɛ ka transplantation rénale kɛ hôpital Mali la pour que ni dɔw yɛrɛ sɔrɔla u ka don dɔw la olu ka bɔ dialyse kɔnɔ kudayi don o don ka t'i da mansin kɔrɔ ye mansin kɔrɔ